Ani sokoma an sigina ka de an ka jamukan kɔnɔ jamukan min n'a ma fɔ jani ka musoya gindo tɛ dɔwɛrɛ ye an m'an da don musow ka koɲɛw de la an bɛ walawalali kɛ maaw ye k'a daminɛ juma o juma k'a daminɛ 11h k'a bila midi la an ma an da don musow ka ko la furu yɛrɛ koɲɛ ye jumɛn ye furu yɛrɛ kan ka kɛ jumɛn de ye an m'an da don a la an bɛ walawalali kɛ bi Asan Tarawele bɛ n bolo yan Madamu Jawara n'ale ye mayamaga ye ale bɛ caman dɔn nin ko ninnu na kosɛbɛ ka se Mayini dugu de yɛrɛ ma ani an ka technicien n'o ye Amara Keita ye o ye ne yɛrɛ denkɛba ye ayiwa bi an kɔni an bɛna an da don an ka jamukan na an bɛ walawalali kɛ maaw ye faamuyali ɲuman Ala k'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma bi juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka bato kelenw Ala ka o minɛ ani sɔgɔma Madamu Jawara ani sɔgɔma Idure nse an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la amina Ala ka sababu ɲuman d'an ma amina an na ko bɛɛ nɔgɔya amina an bɛ Ala fo k'Ala barika da amina ale sɔnna ka bi yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na awɔ Ala k'an ka jumaw caya amina amina seli nɔgɔya amina amina Ala ko o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ bi ye juma ye yarabi ama Ala k'an ka bato kɛ Ala ko o minɛ minnu yɛrɛ fana taɲana Ala ka bada dali nɔgɔya alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen Ala ka an fana ɲa ka an ta don ma yani Ala ka don ka sama o b'a sɔrɔ an ɲɛsinnen don o b'a sɔrɔ an ɲɛ bɛ Ala de la an ɲɛfɛ an ɲɛ tɛ mɔgɔ si la tuguni ayiwa tanti bi an bɛna kuma fɛn min kan n'o ye n'a bɛ fɔ ko an ka musoya ko musow yɛrɛ kan ka fɛn jumɛn matarafa u ka furuso yɛrɛ kɔnɔna na u kan ka kɛ cogoya jumɛn na u ka furu kɔnɔ n'u cɛw bɛ se ka mɛn ɲɔgɔn bolo cogoya min na furuso kɔnɔna na n'o o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna tila ka an da don an ka masirimafɛn dɔw bɛ yan nɔ an bɛ ɲɛfɔli caman bɛ yen nɔ an bɛna tila k'o kɛ tɛmu la awɔ Ala k'an sahaba amina Idukuri nse ne yɛrɛ Asan Tarawele fɔlɔ awɔ Madamu Jawara n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bangonen plateau la ayiwa n ka baara ye mayamagaya ye n bɛ n ka sababu yɛrɛ fo n'o ye Jaju Kɔnte ye awɔ k'a Kɔnte ka Kɔnte Ala ka to k'a nɔgɔya amina n ka amina sababu fo n bɔra n b'aw yɛrɛ fo k'aw barika kosɛbɛ kɛ ciba ɲuman ka kosɛbɛ kisi ni nɛɛma b'a ye n'an y'o foli kɛ an bɛ barika da an fa n'an baw ya n'an furu yɔrɔw ye kosɛbɛ siga t'o la Mayi muso yɛrɛ tɔgɔ ye muso de ye muso tɛ dɛ ko muɲuso kosɛbɛ o de teliyara ko muso muɲuso ka teliya ko muso donc o la bɛɛ sɔnna muso de ma nka hakili ma b'a faamu muɲuso ye ɲininkali min tɛ n ko musoya yɛrɛ muɲu don sabali don sanuya don o ye tiɲɛ se yɛrɛ la b'a kɔnɔ majigi b'a kɔnɔ tiɲɛ don sutura b'a kɔnɔ nin bɛɛ ye musoya ye nin kelen kelen bɛɛ kan ka dafa muso la i ka musoya dafara n'i ka muɲu ka sabali ka se i yɛrɛ la ka kun i yɛrɛ la nin bɛɛ bɛ musoya kɔnɔ nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ko muɲuso kana kɛ muso ye o de la an b'a mɛn u b'a fɔ mɔgɔkɔrɔba b'a fɔ ko n'i furula k'i ka muɲu i ka sabali i ka se i yɛrɛ la mais ni kuma nin tɛ fɔ cɛw ma dɛ a bɛ f'u ma a bɛ f'u ye dɔɔni dɔɔni bɛ f'u fana ye nin tɛ kɛ n'a ma ye nin tɛ fɔ ma ko dumuni caman bɛ taa k'i to o ye tiɲɛ siga t'a la n tɛ sɔn a ma a tɛ kɛ na i tɛ ko ye i tɛ ko mɛn i tɛ se ka ko lakali o ye tiɲɛ parce que e banna ma o ye tiɲɛ e bɛ na mun fɔ a kuma ka ca donc n'i muɲuna n'i sabalila don n'a nata la e y'a bɛɛ kun ni i denw nana ka wagati sera n'u bolibagatɔ nana mama a bɛ tan muɲu i ka sabali e ye muɲu ni fitinin min kɛ dɛ e bɛ dɔ de fara kan ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin de kɛra ne la donc ale b'a fɔ ko jakale yɛrɛ ta ye fitinin o jukɔrɔ e sera k'o kun k'o sigi donc den hakilima yɛrɛ b'i sigi n'a yɛrɛ y'i sigi n'a taara ka so a bɛ n'a jate minɛ ne ko ne tɛ nin kun ne ba ye min fɔ ne ɲɛna donc ne bɛna n ba ladigi muso ɲuman ni den y'i ladigi a bɛ sigi
muso min ko ko nte sɔn ni den in ladege I dana yɔrɔ min na I den bɛ dan yen siga t'o la ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn le lajɛ siga t'o kuma in na an musolakaw an bɛɛ b'a an baw de ka tagama sira an b'an sen nɔ da o de la kosɛbɛ siga t'o o kuma in na donc k'a fɔ an balakaw ɲɛna ani an dɔgɔninw na an terilakaw k'a fɔ olu ɲɛna ko furu ye muɲu ani sabali I ka se I yɛrɛ la fana ayiwa madame Jawara an ye faamuyali sɔrɔ o la bi I n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na n'an bɛna kuma minɛn minnu filɛ nin ye an ka tabali sanfɛ n'an bɛ kuma olu kan bi olu nafa yɛrɛ ye jumɛn ye furuso kɔnɔna na olu yɛrɛ ye jumɛn yɛrɛ ye ne bɛ fɛ an k'an da don o la an bɛ walawalali kɛ maaw ye a bɛ se ka kɛ ne ɲɔgɔnna caman anw tɛ nin fɛn ninnu mun filɛ nin ye madame Jawara fa filɛ nin ye mana kɔnɔ tantɔ mun filɛ nin ye mana kɔnɔ ne ma fili ne ma ɲinɛ u b'a wele ko babi o tɛ tiɲɛ ye donc ni baara ye jumɛn de Ala k'a ni sahaba bɛn amina mɔgɔ I ka k'i yɛrɛ ye dɔrɔn o ye tiɲɛ siga t'o la muso I ni place don cɛ I ni place don fo muso ka musoya ka dafa an bɛ maɲɔmagaya kɛ mais bɛɛ t'an lamɛn ayiwa bɛɛ t'an lamɛn dɛ o yɔrɔ de ye important ye wa bɛɛ t'an lamɛn parce que mun na ko selen don yɔrɔ dɔw ma sisan u y'a bila ka taa yɔrɔ dɔ la a ma se yen ma mais a bɛ komi a tɛmɛna yen fana kan cogo di a faamuyaliw tɛ kelen ye masaw ka ɲɛfɔli dɔw kɛ denw ye yan'u furutumaw cɛ so bɛ muso la hali sini n'u kɔrɔla I bɛ n'a ye sisan nin bɛ muso dɔ bolo a b'a wuli k'a min I b'a sɔrɔ san 20 joli don hali cɛ t'a bolo I bɛna dɔ mankan a y'a banna ni musokɔrɔba selen a sadingɛ da la o de bɛ ka babi wuli k'a min olu b'a faamuya ka taa yɔrɔ min na yen tɛ o muso min bɛ nin min ani min tɛ nin min hali aw farikolo gansan kelen tɛ donc a ka ɲi fari de ma aw farikolo gansan kelen tɛ ni a bɛ fɛn caman dilan muso yɛrɛ ye a bɛ mago caman ɲa muso yɛrɛ ye I n'a fɔ olu ye jumɛn ni babi ɲɛ ka sɔn ko ko kamare tiɲɛ don nin bɛ kaliya kɛlɛ kaliya kɔnɔdimi bɛ muso la mun bɛ sara mɔgɔ kɛrɛw la nin bɛ kaliya kɛlɛ kɔnɔdimi misɛnnin tɛ ban muso la ni bɛ to ka nin I t'a ye ɲɛ la ni muso ni bɛ nin min e ka don ka taa sugunɛ kɛ ni mɔgɔ donna I nɔ la ka dɔn muso de bɔra toilette kɔnɔ cɛ de bɔra yan nɔ f'a ka dɔn fɛn dɔ de kama aw ni ɲɔgɔn cɛ m'o yira kosɛbɛ mɔgɔ min mago b'a yɛrɛ la mais an ka teli dɛ an ka teli ni tan tɛ yen tan dun kan ka sɔrɔ ye parce que nɔgɔya dɔw kelen don courant fɛn dɔw bɛ fɛngɛ dɔ sɔrɔ a wulila tiɲɛ don wala I b'a min caman kɔnɔ ko n'i y'a b'i bolo I b'a min dɔrɔn cɛtigiya kama ka sɔrɔ o tɛ dɛ a bɛ caman a bɛ muso furakɛ fura yɛrɛ de ye nin ye o ka ɲi nin nɔ hali an ka bana kuntan min bɛ yen n'an b'a f'a ma infection a b'o fana kɛlɛ a b'o kɛlɛ fura yɛrɛ de ye nin hali k'a da o kelen yɛrɛ fɔlɔ ma mɔgɔ ka kan ka nin min denmisɛnnin t'a la mɔgɔkɔrɔba t'a la ni ko denmisɛnnin t'a la denmisɛnnin o faamuyalen don tɛ bɛɛ ka muso bɛɛ ka kan ka nin min I b'a dɔn madame Jawara I bɛ ka nin mun fɔ tantɔ mɔgɔ caman de bɛ yen n'u ye denmisɛnninw y'a la u bɛ kɔrɔfɔ u b'a fɔ e denmisɛnnin tɔ I bɛ ka nin wuli I bɛ ka o y'a dama tɛmɛ de voilà I bɛ ka nin wuli I bɛ ka min cɛ tɛ e bolo fɔlɔ donc u bɛ na ni kuma caman ye I b'a ye maa caman bɛ yen u bɛ saliya a ko ninnu na ka da mɔgɔw ka kumaw kan dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko ni gange kɔnɔdimi b'i la gange kɔnɔdimi b'i la k'i k'a min dɔw b'a fɔ k'i kana gange kɔnɔdimi furakɛ ka sɔrɔ I ma furu n'i y'a kɛ I bɛ den sɔrɔ mais n'i sigilen don I yɛrɛ ma I bɛ se k'a furakɛ wala I bɛ se k'a furakɛ ka sɔrɔ o tɛ parce que a bɛ kɔnɔdimi furakɛ bon a bɛ dabɔ ji kasadiyalan kama I b'a bila I ka fiɲɛ kɔnɔ mais sisan u y'a kɛ jagokun yɛrɛ ye a bɛ bɛɛ ka bitɔn kɔnɔ wallahi a bɛ bitɔn bɛɛ la u bɛ yirifaranin bila la u bɛ nin k'a la n'i ye bitɔn min bolo dɔrɔn o b'a sɔrɔ a y'a k'a la tiɲɛ don ka kɛ a ka kan bɛɛ la bɛɛ ka kan la
a dabɔra kun minnu kama ɲina bɛ k'olu ka dɔrɔn ka kɛ parilikɛlaw ni yɛrɛ yira kokɛlaw ye olu tɛ o fɛn bɛɛ n'a nafa de don ni nafa ye o de ye i bɛ nin den kelen kɛ ji la ka nin yirifaranin den kelen k'a la ni yirifaranin den kelen ta ka nin den kelen ta i bɛ babi geni ye fila de geni finman bɛ geni bilenman bɛ nin ye geni bilenman de ye wa a filɛ a folonen ne k'a folon k'a jɛ n'i y'a folon k'a jɛ a filɛ n'i y'a nin dɔɔni ta ka bɛnɛfunti dɔɔni k'a la i bɛ ka ji wuli n'i yɛrɛ ye nin min n'i delila la n'i m'a min don min na dumunifɛn nege b'i sɔrɔ cogo min na ni nege b'i minɛ tant que n'i b'a min a tile journée yɛrɛ kɔnɔ i b'a dɔn fɛn dɔ kɛlen don k'i mandi o bɛɛ ye delina ye mais mɔgɔw tɛ se k'olu faamuya en tout cas n'i ma dege fɛn min na i ma dege o la de o ye tiɲɛ ye bon mɔgɔ min fana mago b'a yɛrɛ la o fana o min togo ninnu ni n b'a kɛ i n'a fɔ olu tɛ kelen ye a bɛ dabɔ fɛn caman kama e min mago b'i yɛrɛ la ni lagansara seli la muso denmisɛnnin i ka dumunifɛn ye ninnu de ye tanti i b'a dɔn problème ye min ye sisan nin yɔrɔ in kan ka fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna npogotigi ni kurani minnu furula de parce que i b'a dɔn an mago b'o olu de la sisan npogotigi kurani minnu furulen don i b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen yɔrɔ i ba kan ka baro caman kɛ o t'a mɛn dɛ bon dɔw t'a mɛn ayi o t'a mɛn dɔw t'a mɛn o t'a mɛn dɔw t'a mɛn mais dɔw b'a mɛn mais sisan ne bolo kuma in nafa yɛrɛ de b'a la barika b'a la npogotigi ni minnu furulen don sisan nɔ il faut que u ka nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ nafa min b'a la importance min b'a la parce que e da bɛ ka se yɔrɔ dɔ ma sisan nɔ ni an ma denmisɛnninw ma nin lamɛn a bɛ sɔn ka kɛ kojuguba de ye don n'a nataw la o tɛ tiɲɛ ye bɛɛ y'i yɛrɛ de ye fana o fana ye tiɲɛ bɛɛ y'i yɛrɛ ye n'i bɛna bɛn dɔ ma maa min fana ayiwa a bolo b'a yɛrɛ kɔrɔ a kuma ka ca o de don a b'i bolo b'i da kɔrɔ a mɔgɔw tɛ kelen ye o i b'a ye kɛlɛ bɛ furu kɔnɔ sisan bɛɛ b'a fɔ n bɛ taa i bɛ bogotigi dɔw yɛrɛ ma furu u bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ ɲɛɲini u b'a ɲɛɲini fo k'a ɲɛ sɔrɔ ni ala ye bɛɛ talon mɔgɔ ma o ka taa bɛn ni mɔgɔ dɔ ye mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ a kuma kɔni bɛ sɔn ka ca ayi abadani mɔgɔ si t'i bolo bɔ commandant bolo k'i bɛ taa di brigadier ma o ye tiɲɛ o se ka kɛ o ye tiɲɛ donc u bɛna faamuyali sɔrɔ yen fana de n'i donna cɛla la muso bɛɛ ka kan ni nin ye muso bɛɛ ka kan ni nin ye muso ka dumuni bɛ dumuni n'a dan de b'o fana la a daminɛ sɔgɔma ka na fo 15 heures i k'i ka dumuni dun i bɛ se ka mun dun normalement muso yɛrɛ dumuni fɛn kan ka kɛ dumuni léger de ye ka daminɛ 16 heures la ka na fo su la ka na fo sini sɔgɔma i kan ka dumuni fɛgɛmaniw dun i tɛ fɛn jalan fosi dun i tɛ fɛn jalan dun i tɛ basi dun i tɛ kini dun n'i ye nin kuma fɔ yan tanti n bɛ sa kɔngɔ la kɔngɔ bɛ n'an faga i tɛ dɔw b'a daminɛ i tɛ pati dun i tɛ fɛn fununan bɛ fɛn mun na i t'olu dun i man olu dun olu to yen seri dilan i k'a min seri bɛ yen dɛ kini serilama o ko tɛ dɛ seri ye seri ɲɔkulukutu seri ɲɔkulukutu seri don malo seri don seri dilan i k'a labila alikama seri a kɛra seri a dilan i k'a labila mais min yɛrɛ mago ɲa ka teli seri la o ye kenige ye kenige de ye ji ye bon mɔgɔ o ɲuman tɛ sɔrɔ bilen saɲɔ jɛlen ɲuman bɛ sɔrɔ o bɛ se ka k'a ye malo bɛ yen o bɛ se ka k'a ye a labila dɔrɔn ka nin fɛn ninnu kala k'a tobi k'a ɲa ka sukaro k'a la n'i b'a fɛ ka nɔnɔ k'a la n'i b'a fɛ ni tulu se fɛ i ka se simple min i bɛ se ka hors d'œuvre dilan k'a dun i bɛ se ka salati dun buruko in de o de mɔgɔw si ɲɛna ka buru yɛrɛ to yen de walayi sufɛ buru o bɛ mɔgɔw bonya o ye kelen ye et puis a bɛ i tɔɔrɔ wagati dɔw fana kɔnɔ n'i ye ninnu dun o ye muso yɛrɛ lafiyalen de ye tiɲɛ don a b'i affaiblir quoi i kan ka fɛgɛya o sini sɔgɔma cɛ kɔni n'i bɛ se ka dumuni di i cɛ ma dumuni d'a ma k'a fa bien kini k'a kun a k'a dun n'a ka ma fa n'a bɛ fɛn wɛrɛ de fɛ a d'a ma k'a dun o de fɔra e k'i sigi i ka lajɛ mais mɔgɔw mago t'u yɛrɛ la
Oni eko ki ba dila nu ko ko blanc fa e nyana ko de do e nyana ko tew e ba foda e beta munu sigilenu munu ba kan ga ke abana e se ka mu ko bola ite se ka foshi ko bola adla ga di ko yom sukurani nunu ma in semaine ngono ka dam ne ko la sigidona ibu kono boli ibe kono boli juduma ibe ji simple ni interdula ka dam ne jeudi ka ta fu kono bo ji simple ni o tani inyana de ni te ado yara fa ko glasi ni kalamani ni ne ko o foi adam na bi sini ibe nyina ji simple ko wechen fembe dikna abana ibe nyina ji simple ko eta soro term si do ba min ka ba fi ni tara o be se jila chendo o ya e munu kulobe melike nu hakili bu yere la donc bara be damina kamni wechen men afuya akosupu mbe daw ma serimbe da maudi autai fen ma atui en tout cas na ka dogokun se ula dogokun kono kuma ya makate sigindin kuna o koni amadamina ni oyi amadamina ni fili chama fana be uyoro ina mai kariya balia be an yerawla an dembawla uma kariya oyi kelenyi nata bala oyi fly ni ko ko ne ka ndado ni ko nunu kono nana ne ka bara di do samu kan ko ne be bara la do kanga hali ni ko usulan sai ka di abladenga konyosula konyosu e kasali folo aduma ni duna luna do fe kurdo kono mai kumbe ba do yali konyosu e chende nere bisi guti majige wala e chen sisa na fora ko kanisa doka fo sisa ko usulan bla idenga konyosula wakele umya wakele nke medurasa usulan ora obseka blula gen dola mine bulu ne ba kala c'est vrai gen keni yara kai genin kai abena to madidu ni wakati di mi ibo ko geni jala yara ni so minala yara o yara kai asate ba kai me fembe na ke ro di we chen ubo to ni mbe to de pasi mai mara be de abitana nga maklon yide ubitana nga daraw yide uya kuma ucha yau nere ya do yifuka kele bwala nugo menni fane kawa ku dotara 3 places nga blade ni koro 3 places kele ngili ka blade ngoro donc debenda le no dugo 3 places be asanfe donc mai maga diko ko fembe ko so la be atai ater munsu ana fenwo nego ngoni fana kera bare sare mo diko ko ka dama ko akatana mo flate je ka kekili we chen ne ure fo sa ngun natani karibalia we chen ko de be nanini fo kele ga bola kele ga ko de no ko wi en tout cas o de ni be siki jinya la dadu amatla kuna kirikara ni mbede dunala ni dunala kosa ni yere la chendo folo debe ni yere kunti debe ndo be ko ba manamba fa ko bilali wa bilali digileno mun digilenu o ye chekalai ngani ube body saran ka dila o de bilali o de be da ka tara dawga e se ka matla ko kuma bola kuma ka cha e mo be se ka daw ka ngon wala dogo kun kle sengi e bi da fali kono ke ba da fali o ba soro ko be abe na mun kirigara ko la sisa angera kono te wala te anteke to wa anteke an yere ko ka matla bla kono ka debe bla o place la debe mbora do fa ko ruli da debe nga o bora la do fa ne dente da debe njalanga ay matla bla la do chiena donga o ko so furu yere fana tange ni ma segenke iti furu tono so donc ne fa me de ma so yere de bi ga de un chien de ko damne adamne ne dente da debe njalanga muna akuma bacha imiri yere la doro ita kara chugodi oluto yoro ituko wai oluto yoro me ni fem maki la fana ita ro ko ni fana kanka ko ka jugo itudo cheno do ba fa ngala date do ba fa ngala radu na dema bu NCC abidaka mo kunlo bi kanala ni konyo musuka fem bla na ya soro ya singade ani ntene bulu ne kon ya singa ne binake ni klala abod nema
a b'a d'i ma. O ye bɛnkan O ye ye bɛnkan ye. A ye fɛn minnu di ko ɲama de don ka bɔ kɔɲɔmuso la. En tout cas a bɛ segin n'a minɛnw ye a bɛ taa mun baara k'a la. A kɔni a jɔda fosi t'a ka kɔɲɔ minɛnw. A bɛ di e ba yɛrɛ ma e bɛna mun baara k'a la. A kuma ka ca. Ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ne yɛrɛ min filɛ nin fɛn fɛn bɛ di ne ma ne bɛ nin bɛn ni ne tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka kanal la ne yɛrɛ. Hali ne bɛ senko filɛ min na i bɛ ne to senko la sa i b'a fɔ nin filɛ nin ka di ne ye dɛ. Ne tilala i b'a dɔn. Ni tilala dɔrɔn b'a d'i ma. Ne bɛ taa mara a bɛ tiɲɛ ne bolo nafa t'a la. Parce que a caman bɛ ne yɛrɛ bolo. Caman b'i bolo. Ne b'a di mɔgɔw ma. Mais ni mɔgɔ ma se ka a kan ni ne la ye ni ne taara bila i bɛ taa sɔrɔ 2 bɛ ne bolo n'a farala kan a bɛ kɛ 3 ye. A bɛna caya. N'a dun binna a bɛ ci de. En tout cas a tɛ dɔ yɛrɛ ka so n'a ye deli a la a da ma kɛ. En tout cas ne bɛ baraji sɔrɔ kɔɲɔmuso b'a sɔrɔ e min y'a ba ye e b'a sɔrɔ. Tiɲɛ don. A bɛ barika don furu la. U bɛ fini min kala tile 3 fini min kala k'a don kɔɲɔmuso la. Demini kala. K'i ka tafe 3 kala ka kɛ demi ye k'a di. Parce que a bɛ di maɲɔbaga ma a ka fisa maɲɔbaga ma. Tafe 3 demi kura o ka ɲi maɲɔbaga ma. Dɔ b'a fɔ ne ka demi dɔ bɛ yen ne bɛna di dɔrɔn an b'o don a kana kala tɛmɛ ten. Tiɲɛ don u b'a fɔ. Ni ten donna ko la o bɛ kɛ ten ye. Ko ye tenko de ye. Ten tɛ foyi dilan diɲɛ na. N'i nana i bɛ taa sɔrɔ maɲɔbaga yɛrɛ bɛ se ma ni demi min a m'a singa o. Halala de don. I ye ko ye fɔ ko ban. Halala don. O ye tiɲɛ. Ni e ko ayi n'i nana n'a ye n'i jɛnna n'a ye ko k'a don i den na ne b'a don i den na. N'an tilala ne b'i ka fini d'i ma. N'i ko n ta de don ni ko ayi n ka ɲi a la n'i ye n force k'a di yan n b'a jate minɛ mɔgɔ min na ka n b'a ta k'a d'i ma duwawu kɛ. En tout cas hali ni ne taara n'a ye n ka so ne t'a dun ne b'a nɛni. K'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. Jɛmanin bɛ don kɔɲɔso la den ba dɔw b'a fɔ n bɛ seli n'a ye i b'a d'u ma. Dɔw b'a fɔ k'a bɛ di maɲɔbaga ma. Mais est-ce que den ba ta o n bɛ seli n'a ye a dagalen don a. E tɛ ko i tɛ sabali wa. Mɔgɔ den bɛ da ni fini min mun b'o se a ba ma de. Voilà u yɔrɔ de ko don. I den bɛ da ni fini min mun y'a se ba ma. An t'a fɔ ko den kana ba ka tafe siri yan. O bɛ fɔ. N bɛ den ka tafe ye a ba la. A yɛrɛ bɛ na ni ɲɛdonya ye. O ka ɲi u bɛna faamuya. Ayi parce que ni ko k'i b'a bɛɛ fɔ dɔrɔn u tɛna bɛɛ faamuya o. U bɛna faamuya i b'a t'u bolo a si tɛ se ka don ne yɛrɛ la. En tout cas n bɛ taa n'a ye village la n b'a di mɔgɔ bɛ taa juma la ni fini jɛman t'i bolo n'i kɔlɔsi n'a ye n b'a tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A banna o de y'a ɲɛ yɛrɛ. Aw b'a baraji sɔrɔ. Ne b'a sɔrɔ e b'a sɔrɔ. Ba b'a sɔrɔ. O ye tiɲɛ. N'i ko tasalen ni safunɛ minɛ ni suru 4 ne n bɛ taa n'a ye misiri de la. O ka ɲi. Ne bɛ tasalen bila ka taa misiri la n bɛ wari bɔ n yɛrɛ kun ka tasalen san ka n'a bila n ka so kɔnɔ. A banna o ka ɲi. O bɛ kɛ. Mais u t'a dɔn. I bɛ diɲɛ baara o baara la i k'a ɲɛɲini k'a dɔn o de ɲɔgɔn tɛ. O t'a faamu. Matela ko nin filɛ nin ye i den ka kɔɲɔso matela de i m'a san. I kɔni ta tɛ. Balimamuso kuntigi m'a san. Cɛ de y'a san ka d'a muso ma. Yɔrɔ a tɛna ta yan ka bɔ yan k'a bɛ taa n'a ye. O kɔni o kuma yɛrɛ t'a la ye. Dɔw ta bɛ kɛ muso ɲɛ diya ye o b'a san k'a bila. Mais a ka ca Ala fɛ ne yɛrɛ bɛnna matelatigi fɛn fɛn ma a matela bɛɛ dira ne ma. A banna olu bɛ bolo b'u kan da la. N b'a ni matela joli ne ye kelen dɔrɔn di denmisɛnninw ma. N'a bɔra n ye matela fɛn fɛn sɔrɔ a kɔfɛ n y'a bɛɛ min. A banna. Dɔw bɛ yen n'i donna u ka kɔɲɔ kɔrɔ u b'i bonya f'i bɛ maloya. Walayi. Dɔw bɛ yen n'u y'i misɛnyali daminɛ k'i sɔgɔbɛ daminɛ i bɛ nimisa. Mun na i sigira nin kɔrɔ. O ye nimisa dan de ye. Tiɲɛ don. Tant que ni nin ko ninnu ma woloma k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bila minɛn kɔnɔ furu sabatili ka gɛlɛn dɛ. Furu kɔni sabatili ka gɛlɛn parce que furu sabatili ka gɛlɛn parce que dusukasi bɛ bɔ kabini kɔɲɔ daminɛ la. Sɔnja bɛ bɔ kɔɲɔ daminɛ la k'o tɛ k'a kɛcogo la e bɛ nin wuli maɲumako la sisan k'a di ko k'a min a dɔw fɔ e ye nin ji ɲɛma in dɛ. Depuis o yɔrɔ la i b'a dɔn e yɛrɛ jigila bɛ tigɛ e fɔlɔ k'i jigila misɛnya
i b'u forcer u k'a min dɔw yɛrɛ bɛ olu b'a fɔ k'olu tɛ seriden fɛ de u t'a min yɛrɛ de olu fɛn min ye dɔgɔkun ko ye ayi u t'a min dɔgɔkun ko dɔ dɛ n'i y'a min forcer k'a min dɔgɔkun bɛ ban yɔrɔ n'a y'a nafa sɔrɔ a b'a min dɔw yɛrɛ de kati jalen don b'a fɔ k'a se k'a min awɔ i b'a dɔn arabe ne b'i ka furu bɛɛ cɛmaɲamaga dɔw bɛ yen nɔ u bɛ ginnunafɛnw di mɔgɔ caman ma tan mɔgɔ min lamaralen don mɔgɔ min bɛ mɛnni kɛ n'i bɛ mɛnni kɛ n'a fɔra i ye a t'i mago ɲa i bɛ nafa sɔrɔ a la e mɔgɔ min m'a daminɛ n'i m'a ɲɛdɔn a daminɛ e m'a sɔn e m'a kɛ a kɛcogo la mun bɛ taa f'i ye foyi tɛ f'i ye i ma fɛn ɲini fɛn tɛ d'i ma en tout cas i ni min ka kan o kɛra o y'o bannen aw bɛ jɛ aw faratɔ la aw bɛɛ bɛ Ala de la an ka fara hɛrɛ ni balimaya la nin ko ninnu yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan nin u b'a la ko maɲabaga tɛ sigi a tɛ sigi o yɛrɛ fana o y'a damata ko dɔ de ye nka ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan métier wɛrɛ bɛ ne bolo min tɛ maɲamagaya ye nka n ye n ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ maɲamagaya kɔnɔ ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na ni layidutigiw tɛ n tɛ maɲamagaya kɛ bilen parce que a ko kuma cayara lagosi caman i kan ka fɛn fɛn di ne ma ne b'a sɔn alhamdulilayi n wɔsi ji la n bɛ feere kɛ n b'a sɔn bana n bɛ ɲamakalaya kɛ n b'a sɔn o kosɔn i nana n'a fɛnw ye a dɔw yɛrɛ bɛ n'a se t'i ye n'i y'a fɔ ne bɛ minɛn bɛɛ dilan n ka sugu k'a ta ka taa n'a ye bana o ye layidutigiya da ye n'i tilala kɛ a tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma ne yɛrɛ de ta n'a dira n ma n bɛna n ka fɛnw bila n ka so a nɔ na n b'u fara an ka gaminɛnw kan soit ni kan ka nin minɛn n b'a nin ne ye magasin woloma ne sigiɲɔgɔn bɛɛ b'a dɔn ko ne ye n ka magasin woloma n bɛ bɛɛ sɔn o de ka ɲi nɔ hadamaden fonisiriya ka ɲi diɲɛ awɔ mais mɔgɔw t'a faamuya ye u b'a ɲɛna ko n'i ma taa n'a ye dɔrɔn k'i yɛrɛ bɛ sa de en tout cas k'i yɛrɛ bɛ sa denba bɛɛ tɛ dɛ denba natabaw ko don o de ko kuma denba ka bɛɛ ca tɛ parce que n'i bɛ kuma fɔ dɔrɔn n'i ye kuma dabiri k'a fɔ nafa tɛ sɔrɔ kuma yɛrɛ kɔnɔ nafa t'a kɔnɔ donc an ka minɛnw bila minɛn kɔnɔ dɔrɔn a banna ko ka to a minɛn kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ kɔnɔboli ji min filɛ n'i y'a di denmisɛnninw ma u b'a fɔ ko nin ji man di n t'a fɛ ne yɛrɛ bolo de b'a jo i da la i b'a min k'a ban a dɔw bɛ b'a fɔ ko n bɛna fɔɔnɔ dɔw b'a fɔ n kunkolo bɛ ka n dimi dɔw ye wɛrɛ n'u y'o daminɛ dɔrɔn ba b'a fɔ karisa a ye den bɛ ka kɛ tan a bɛ taa i sen bɔ nin na wɛrɛ ciw de don n'a tɛ sa kaba foyi tɛ k'a la a tɛna fɔɔnɔ kunkolo b'a dimi fɛn min dira a ma a man d'a ye de e kɔni b'a dɔn hali ni dumuni dɔw boli a banna fɔlɔ kɔnɔboli tun bɛ dabɔ muso bogotigi falen de kama mɔgɔ min ka bɔ a ka jan a ka bɔ a ka jan tɛ dɛ hali n'i ka misɛn koloma misɛnnin ye kɛ bogotigi falen n'i ye musoya sɔrɔ muso wala mɔgɔ min ma cɛ ye cɛma ye n'i ma kɔnɔboli cɛ kamalenkɔrɔ falen jamujan tɛ s'a la donc kɔnɔboli yɛrɛ kun bɛɛ filɛ ka fanga ban pewu k'a d'a cɛ ma k'a bila dumuni léger la k'a fanga ban banna o ko tɔ b'aw yɛrɛ de bolo mais nin si t'a la k'aw y'a minɛ ka taa n'a ye diɲɛ bɛ bɔ bɛɛ kalama o don siɲɛta bɛ bɔ a la wɔgasili bɛ bɔ a la kini bɛ bɔ a la parce que ne tɛ se ka kuma dabiri ka kuma ɲɛfɔ o kɔni o ka gɛlɛn olu yɛrɛ n'i yɛrɛ ko ko ayi n'i yɛrɛ muso 100 labɔ k'a lajɔ sisan fo cɛw donna la donc an tɛ o ko la n bɛ muso fɛ a banna o de ye dabali ban cɛw b'u imposer k'a fɔ k'a ye ko parce que muso de bɛ prison sugu kan cɛw dun donyɔrɔ tɛ nin ko ayi n'o b'u muso fɛ o fana ye cɛ furu daminɛ ka di ko diinɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a man ɲi o ye tiɲɛ ye a daminɛ ka di kojugu mais fɛn dɔ b'a jira fɛn dɔ fana b'a jira mais n'a bɔra u yɛrɛ la ko n bɛ muso fɛ o y'o bannen ye o ye tiɲɛ i ma furu barika ni furu danbe bannen ya o banna ye kuma tɛ yen nɔ donc an ka jate minɛ an ka kow lajɛ ka segin cogo kɔrɔ la min kan ka taa yɔrɔ min o ka taa min kan ka bila yɔrɔ min o ka bila ye tiɲɛ an ka nin wala n tun bɛna so yɛrɛ de ma kɔnɔ in kɔnɔ ye masirimafɛn kɔnɔ yɛrɛ dawula banna
ndawla bana sarata la bilen a wallahi Udungo folo ko niye ni fen ko gundo la fɛnba de ye kɔnɔ ye na fen bay mais gundo t'a la dɛ bɔ sisan san ni bugotigi dɔ bɛnna sa i bɛ taa sɔrɔ san yanni ka farikolo ye walima i ka yɔrɔ wɛrɛ dɔrɔn i ɲɛ bɛ bɛn baya de ma fɔlɔ kɔnɔ n'a cɛ la a sara ma ban a dabɔra sutura de kama ni mɔgɔ kɔni tɛmɛtɔ ma maga i la mɔgɔ ma daba ka maga i la o t'a dɔn ko nin b'i la nin dawla bana a mɛnna a b'i lakana nin bɛ mɔgɔ kɔlɔsi nin bɛ mɔgɔ seereya fo alikiyama cogo di ta ne nin b'i la a bɛɛ ni ala cɛ a bɛɛ ni kira cɛ a ma se o la o jɔ don nin bɛ taa k'i seere ye nin bɛ ɲɛjugu la kari nin bɛ mɔgɔ kisi a b'i tanga muso i kɛra togo o togo i ye kɔnɔ siri i ma kɔnɔ siri muso cɛlankolon man ka to muso cɛlankolon man ka to hali n'a kɛra gari jurukisɛ kelen k'o siri cɛ la i seere de don muso lankolon man ka siri i kɔrɔla ka kɛ gɔbɔ taa burusi kɔrɔ ni musokɔrɔnin san 100 i b'a sɔrɔ tafo b'a cɛ la a b'a siri mun kama o min bɛ yen dɔrɔn n'o tɛ olu ta tɛ cɛ t'u bolo san 100 ou bien san 80 o bɛ dabɔ mun kama fɛn dɔ de bɛ a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na a don i bolo la so i k'a don i bolo kɔnɔni na kɔnɔ kɔni ka i la dɔrɔn a b'i lakana a b'i kɔlɔsi mais sisan ni n'u dɔw yɛrɛ u kɔladenw cɛ fa nin na i b'a fɔ ko ayi n'a dɔw gɛrɛntɛra u la fo jeli bɛ bila u la fɛn min dabɔra sutura kan n'o kɛra kɛnɛma fɛn o y'o bannen ye. Tanti i bɛ ka nin mun fɔ kɔnɔ min fɔ nin cɛlabaya min fɔ nin ne yɛrɛ ye nin ye wagati min na kɛra 2019 kan to Senegal ne ye nin don ne ye n jɔ de ka lajɛli le kɛ ne ko nin bɛ kɛ cogo jumɛn i b'a dɔn ha denmisɛnninw de don dɛ i b'a yanni i k'u ye i bɛ cɛlafɛn de ye fɔlɔ et puis a biriyelenba ne ye kɛrɛ lagalagatɔ ne ko ne mana n ko jamana tiɲɛna fo ka se nin niveau ma n nana yan nɔ n y'a ye fana k'a ye denmisɛnninw bi k'a kɛ u b'a don ka bɔ so kɔnɔ baw bɛ yen faw bɛ yen nɔ ko nin ye masiri n k'a dun fɔra ko nin ye sutura la fɛnba de masiriw tɛ kelen dɛ parce que fɔlɔ u b'a fɔ ko ne cɛw ye nin ye hali nin ye i cɛ la wala fɔlɔ npogotigiw tun bɛ lɛnpɛn dun duloki tɛ dun i ni cɛ bɛɛ bɛ ala ta kɔfɛ a bɛ kɛ ko kabini ala y'a dan kama mɔgɔ y'a ɲɛ la i b'a fɔ ko ni mɔgɔ ma bɛn yɛrɛ n'i y'o kɔrɔbɔ bi i su bɛ taa o tɛ se ka kɛ a kuma ka ca ni i b'a ye fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ yen o fana den ka kɔnɔni bɛ yen dɛ a kisɛ kumabani n'i y'i denni pari a kalo 3 n'a kalo 6 i b'a siri a kan ni misɛmani i b'a juru kelen ni siri a la o min den kɔnɔni dɔw i b'a siri a la a bɛɛ lakanali de olu ye kɔladenw de ye i b'a lakana de ɲɛ bɛ ɲɛla n'a jɔra den na ka kɔnɔ to a la ou bien hali mɔgɔkɔrɔbatɔ la a bɛ ci n'i farila kɔnɔ pɛrɛnna dɔrɔn ka n'a ɲini yɔrɔ jan walima ɲɛ jugu dɔ bɛ yen ko dɔ bɛ na ten a bɛ ci a bɛ don i n'a cɛ o si tɛ ka ɲɛɲini bilen k'a ta dɔrɔn a bɛ bɛɛ bolo ni kɔnɔfeerelaw yɛrɛ y'a daminɛ u kan falen n'u bolo falen n'u ni cɛ bɛ na i b'a san n'u ni muso bɛ na i b'a san a dawula bɛ min i b'a dɔn ma kuma yɛrɛ de kan ka kɛ nin na a taara ka dan kɛ o taara ka dan kɛ walayi fɛn caman bɛ yen olu tiɲɛna ka ban ni dama sira la ɲuman fosi dan tɛ se ka siri na bɛɛ mɔgɔ de b'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn voilà i bɛ ka nin kɔnɔ min fɔ i b'a ye an ka étranger caman ni nana ne nin ye ka bɔ an dafɛ dugu ninnu na ka na u bɛ na n'a ye suguba kɔnɔna na u bɛ dɔ don u kan na u bɛ dɔ bila u tɛgɛ la hali n'u ni cɛ bɛ na i bɛ dɔ san ka di muso ma wa a bɛ ka e yɛrɛ min ye muso ye i bɛ maloya i y'a mɛn hali i ka jukɔrɔfini dɔ bɛ yen nɔ n'a yira la cɛ la k'i b'a san dɔrɔn e min ye muso ye fɔlɔ e yɛrɛ bɛ sinna ka maloya i yɛrɛ ma i n'a fɔ sutura banna dabow tiɲɛna fu b'a minɛ k'a yɛrɛ ta ntɔ ɲɛ kɔrɔ taa sugu la fɔlɔ masiri bɛ nin na masiri tɛ nin na tafedenni fɔlɔ bɛɛ tun bɛ kɛ u ka gese da
Awɔ. Buguni fini voilà, mais buguni te ka cɛmancɛ la. Awɔ. O kun ye fɔlɔ jukɔrɔ fini ni. Awɔ. Ani kɔɲɔso la pɛrɛgali bɛ d'i ma. Hali sini kɔɲɔso dɔw ka kɔɲɔso fini tɛ tigɛ n'u ma ni fitinin k'a la. Awɔ, n yɛrɛ y'a dɔw ye. Ni nana don a la. Sisan nin jɛ est ce que n'i ko k'i bɛ baara kɛ ni nin a cɛ ka ɲi. Ayi. I ɲɛ bɛ nin min na nin bɛ mɔgɔ tɛgɛ de. Awɔ. Nin ye lamu de ye. N'i ko k'i bɛ maga nin na cogo dɔ la dɔrɔn nin b'i tigɛ. Awɔ. Nin kɔnɔ filɛ nin e yɛrɛ min b'a siri n'i y'i sigi a kan. I ye baara sɔrɔ. Donc normalement ninnu man ka k'a la ni simple a kan ka dilan ni simple de ye. Mago b'o de la. Wo ni kun kɛra la olu tɛ o ka ɲi. O fana cɛ ka ɲi. Nka kɔnɔ a bɛ mɔgɔ degun yɛrɛ. Non. Nin bɛ mɔgɔ degun. A ma dabɔ olu kama. A nana kɛ sisan u bɛ dessin k'a la cɛ ni muso dessin k'a la. Wallahi. Ko VIP. Wallahi. N'i y'a dɔn suguba la e yɛrɛ min ye muso ye t'i ɲɛ jɔ ko fila. Ne yɛrɛ ni n ka denmisɛnninya mun sigilen filɛ ne taara suguba. Bon cɛ dɔw fana tɛmɛtɔ la b'u jɔ u b'a filɛ ka filɛ ka filɛ. U taa mais a yirar'u la de o. Fɛn min curiosité. Sokɔnɔfɛn de don mu taara se kɛnɛma bɔ tila k'a kuru fo k'a bila yɔrɔ la k'a bila. Ala ko an balakaw ka sabali wari mana diya ye togo o togo an ka segɛrɛla fɛn dɔ bɛ an ka ginona fɛn dɔ bɛ yen nɔ k'a se petroli n'a bayaw ma. Bɛɛ wagati bɛɛ n'a ko de don n'o tɛ nin tun tɛ ye bɛɛ fɛ kɛnɛma dɛ. Ayi. N'i y'a ko sokɔnɔfɛn de don i b'a ko k'a jɛ a bɛ ja sokɔnɔ ye. Tanti u b'a fɔ ko nin petroli min filɛ nin n'a filɛ nin ye ne bolo ko nin bɛ kɛ sababu ye hali ka muso n'a a cɛ kan bɛ a ka furu la o kuma ye tiɲɛ ye. N'a b'i bolo kɛ n'a t'e bolo dun. N'a b'i bolo a b'i ni cɛ kan bɛn kɛ. N'a t'e bolo dun. A kuma ka ca. Ɔrɔbuni de b'u bolo ko ɔrɔbu de ni wa. Ɔrɔbu de ni. Serviette de b'u bolo wa. Nafa tɛ nin si la. Hinɛ bɛ nin de la. Makari bɛ nin de la. K'i kanu don i cɛ dusukun na o bɛ nin de la. A ye kilisi kɛ a la wo a pendelu baara o bɛɛ ko wɛrɛ de ye. Nin siri dɔrɔn muso fila ka kɛ cɛ min bolo mun b'i ka u ka tubabu ta ninnu ani mun bɛ nin dun u tɛ kɛ kelen ye. Fo ka diɲɛ wuli. Hali ma kilisi k'a la i ma foyi k'a la u tɛ kɛ kelen ye. Fɛn bɛɛ n'a tɔgɔ de don. Fɛn bɛɛ n'a dawula de don. Fɛn bɛɛ n'a a kɛyɔrɔ de don. Nin dabɔra i bɛ se ka nin da dɔrɔn i bɛ nin fɛn fɛn i sanfɛ a banna. Soit i b'a meleke la a banna. E bɛ tila ka ɔrɔbuden ni i b'a bɔ i kana e bɛ tila o bɔli la o bitɔn n'o siyɛnu n'o fɛnw e bɛ tila o bɔli la mun nana. A kama dabɔlu kama. En tout cas. Donc ni terre wala. Direct. Ni direct. I tilala o banni ni bɛ mago caman ɲa dɛ. Nka n ye min f'i ye n'a tɛ mɔgɔ bolo i mago man dilan. An bɛ taa ci o ni mago dɔw bɛ yen ne bɛ se k'a mago dɔw ɲɛfɔ. Ayi ne t'o fɔ sɛni nka ne t'o fɔ parce que o mago t'a la. Ayi o mago b'a la sa. Donc denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu bɛ kuma mɛn i n'a fɔ i yɛrɛ ka kuma olu bɛ kuma mɛn mais minnu tɛ kuma mɛn n'i taara ne ɲininka i bɛ ne kɔnɔ sɔrɔ ne bɛ ɲɛfɔli k'i ye mais ne tɛ n sigi tantɔ ko ne bɛ nin ɲɛfɔli la parce que a t'u nafa o. Mɔgɔ min kunkolo b'a kan na n'i bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn i bɛ taa ne ɲininka ne b'a ɲɛf'i ye ni i bɛ fɛ k'a kɛ tan ou bien ne bɛ nin sira in de kan k'a kɛ cogo di mɔgɔ mɔgɔ tɛ ɲininkali kɛ i ni fili tɛ ban o ye tiɲɛ. Ne yɛrɛ n ka denmisɛnninya don a la ka ban ne teri ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye ne don la ne ba ani ne nimɔgɔmuso ala ka hinɛ ne nimɔgɔmuso la Awa Jawara ni furu caman dilan ni ye jigi caman tugu. Ni ne kɛra Hawa Jawara ye bɛɛ. Komi Jawara jamu b'a kan so tɛ maa ye nka mɔgɔ don dɛ n'i kɔnɔna fili la n'a ye tulu dilan ka d'i ma i bɛ furu n'a ye wusula in dilan ka d'i ma baara banna. Ne b'a ɲɛdɔn tuma min na o b'a sɔrɔ kɔrɔ nana ko dɔw tun ma sera n ye fitinin min sɔrɔ n ye baara kɛ n'a ye n ye nafa sɔrɔ n'a ye ne yɛrɛ ba o balolen don a kɔrɔ la
ala be barika do ala mɔgɔ ni fɛn o fɛn ɲini ka fɛn o fɛn kanu ala be barika nunu fila ne ye diɲɛ na ne bɛ fɛn fɛn sɔrɔ bi olu barikaw do u barika an'u dalata mun y'a se ma mɔgɔkɔrɔba fɛ hali sini mɔgɔkɔrɔba ka di ne o de ka ɲi fo ne yɛrɛ furula mɔgɔkɔrɔba de ma tellement que mɔgɔkɔrɔba ko jara ne yɛrɛ ye y'a fɔ n ka fɛn dɔw ɲɛ dɔn ka ko dɔn a kun ka di ne ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la ne bɛ fɛ Awa Jawara ye kun danna yɔrɔ min na ne kun bɛ fɛ ka tɛmɛ yen na mais wagatiw tɛ kelen tumaw tɛ kelen voilà Awa Jawara ye mago dilan dɛ hali sini mɔgɔw bɛ yen n'u ye Awa Jawara in tɔgɔ mɛn u bɛ kasi Allah parce que u jigila mɔgɔw kun don a ye daba tugun an tun b'a an mago bɛ olu caman de la i b'a ye mayamagaya tɛ k'a fɔ ko n bɛ taa sigi den kɔrɔ dɔrɔn o tɛ a bɛ ka mara dɔ de don i den na ani éducation dɔ de bɛ na don yɔrɔ dɔ la i y'a ye donc il faut que a bɔra faso kɔnɔ donc ko caman bɛ ba tɛ se k'a sigi k'a b'o bɛɛ ɲɛf'a ɲɛna o donni na o tan tɛ yen mais minnu ye an baw ye minnu kɛra mayamagaw ye bɛɛ tɛ ta ka bila mayamagaya la n'i y'a ye i bilala mayamagaya la i b'a dɔn de n'i t'a dɔn est-ce que i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ don a la o a kuma ka ca i y'a ye donc nin fɛn ninnu filɛ nin ye tanti vraiment a kuma ka ca yɛrɛ yɛrɛ de mais ayi i bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a la ne t'a ɲɛ dɔn tanti ne t'a ɲɛ dɔn nin peteli ko an bɛ tila ka nin kuma kɛ nin an fila awɔ ne fana na kɛ ne fana komi ne fana bɛ sɔn k'e ka sira in taama o la dɛ i b'a tagama kɛ n'i y'a tagama i bɛ nafa sɔrɔ a kɛ n'i m'a tagama a ba ne bɛna to ka taga bɔ i fɛ yen donc ne fana k'a dɔn tanti i b'a dɔn problème ye min ye nin fɛn min filɛ nin ye ne bolo tan peteli ne dɔ delilen bɛ ka nin baro dɔ bɔ ne ye cɛ yɛrɛ de don dɛ i b'a dɔn ale ni muso de kɛlɛla hali u ma kɛlɛ jan tɛ quoi ale de ko k'a bɛ bɔ 31 su ala k'ale bɛna bɔ 31 na ale bɛ taga ka soirée dɔn ni fɛnw kɛ k'a tigɛ sule la ale ye sule don ka a pari vesi la bɛɛ ko karisa k'i ɲɔgɔn tɛ dɛ o kumaw ni fɛnw fɔra muso de taara bila ni fini na ja ka so bɛɛ fa wusula na ka ne siri cɛ ɲɛ dara muso ka cɛ jeune de don dɛ ka ban ka taa a yɛrɛ da de bɛ ka kuma fɔ ten tɔ k'ale ko ne ko denkɛ de bɛ ko ka bɔ k'ale ko jaja ko n kun bɛna bɔ ko ka taa n yɛrɛ n'a taara a b'a fɔ dɔ bɛ fɔ a kɔ soit n'a a b'a fɔ ni nana n b'a sɔrɔ n sunɔgɔra muso ma kuma a fɛ koyi muso y'a ka fɛɛrɛ mun kɛ cɛw nana ka tila sɔnni kɛ da la ka da kɔngɔ a ko ma k'ayi ko bi k'aw ta tɛ ne fɛ koyi fo ka dugu jɛra a ko n terikɛ ko n kun tɛ se ka bɔ ko min tun bɛ ne bolo so kɔnɔ ka girin ni kɛnɛma ta ye muso fɛrɛ mana ban o y'i sadon ye walayi ka siɲɛ ta fo bɛɛ kana k'a k'a da ne yɛrɛ hakili ka to nin na o sɔrɔla nin fɛ ani mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ kuma caman fɔ i n'a fɔ i b'a fɔ cogoya min ne yɛrɛ ni mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ baro kɛ a tɔgɔ yɛrɛ b'a la kɛlɛ banna ani foni yɛrɛ ma kɛlɛ banna foni yɛrɛ ma aw kɛlɛla cogo cogo kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ jan kɛlɛ dɔgɔkun 1 tile 3 fu da bɛ bɔ ka bɔ n'a ye ka taa fɔ teriw ɲɛna ou bien sigiɲɔgɔn ɲɛna bi une semaine ye dilan tɛ ni cɛ saya ko kuma de b'u da mɔgɔ kunfunu kuma de b'u da wala o tɛ maloya u yɛrɛ tɛ maloya k'a fɔ ko ne cɛ ni muso une semaine tile 3 mais tanti cɛ mun fana kana ka gɛlɛn don fo san 1 masara hamani o tɛ sa cɛ mun dɔw bɛ yen nɔ dɔw kana ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn a nɛgɛ ne y'a nɛgɛ i bɛ se a la i kana sɛgɛn mais ne y'a ye hali den n'a ye karo gɛlɛya kelen n'i y'a nɛgɛ a bɛ sɔn a bɛ dɔ bɔ a la ne fana ye ta juguya n'a ta ye a laban na jeli bɛ bɔ a ɲɛ la o ye tiɲɛ mais e nana ka so di ka bɔ ka so kana tanti cɛ dɔw kana ka gɛlɛn ne terimuso dɔ bɛ yen nɔ n baarakɛ ɲɔgɔn dɔ don ale ko muso t'a de o ko n'a cɛ kɛlɛla tan a bɛ taa cɛ sen minɛ k'a deli nɛgɛn cɛ b'a to seli la ka muso korontɔ a nɔfɛ ne ko n ko nin ye gɛlɛya dan ye dɛ mais mɔgɔw kan ka nin kɛ i furumuso ou bien tin banna de wa ou bien n ko mun de bɛ yen wa n ko ne ma fosi faamuya a ma ɲɛ bɛɛ de fɔ ɲɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ a ka ɲɛ fɔ ɲɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ y'o fɔ ne ko ɲɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ ne bɛ ka histoire in kɔni ɲɛfɔ anw ɲɛna cogoya min na n ko mais n k'e sigi a bɛ dɔ de f'i ye min bɛ duguma o de tɛ fɔ jeli tɛ suma nɛ ko cɛ b'a to seli golo ka a bɛ muso korontɔ a nɔfɛ i n'a fɔ a ka n ta o maa tɛ ka ala de ɲini a bɛ ka ala de ɲini k'a fɔ ala kama i ka dugumala de bɛ yen o tɛ f'e ye o
k'a fɔ dɔrɔn ni nin fɔra dɔrɔn bɛɛ ka jalaki ten o tɛ se ka kɛ o kuma fana t'a la n'an ye hali n'an sera hali nin ko ninnu tɛ dilan ka ɲa a b'an yɛrɛ dɔrɔn de bolo a kɔni tɛ dilan hakilimaw ta bɛ ɲa minnu b'a fɛ k'a dɔn olu bɛ ta bɛ ɲa minnu ko yɛrɛ ko n bɛ n yɛrɛ sago kɛ walima k'a ka di n cogo min na wala joni jalaki tɛ cɛ n'a muso cɛ hakilimaw b'o dɔn minnu fana ma faamuyali kɛ olu b'a dɔn déjà e taara muso nɔfɛ ka na n'a ye cogo cogo la n'o la a bɛ ko dɔ dilan min b'i tɔɔrɔ n'a k'i ma yafa ma a banna ni nɛn yɛrɛ bɛ kɛlɛ wala o bɛ tɛmɛ n'a k'i ma yafa ma a banna bon cɛ dusu mana bɔ muso de kan k'i da n'i y'i da hinɛ bɛ na o cɛ mana kɛ tasuma ye cogo cogo n'i ko yafa ma sɔgɔmada in na n'a ma sɔn n'a taara n'a y'i sigi k'i miiri n'a nana segin a kan nka fɔ n ye yafa ɲini a fɛ hali sɛgɛ a m'o kɛ i bɛ yafa ma deli f'i bɛ fu fɔ o de ka ɲi ni hinɛ donna la dɔrɔn a bɛ se ka f'i ye ko yafara furu yɛrɛ ye hinɛ in de ye ni hinɛ bɛ cɛ la n'i tin b'a la ko kɛmɛ bɛ yen nɔ a t'a k'i la hali n'i y'i yɛrɛ faga walayi i bɛ mɔgɔ faga ko kala hinɛ la ko t'aw ni ɲɔgɔn cɛ telefɔni fana y'o bɛɛ tiɲɛ k'o b'o la walayi o fana ye cɛ so n'i tin bɛ cɛ la don o don e bɛ ka yafa deli a bɛ yafa min a yɛrɛ fana mago bɛ e ka yafa in na kuma dɔw parce que e b'a yafa in fɔ cogoya min na o ka d'a yɛrɛ ye o fɔcogo yɛrɛ o tɛ fɔ ten ko dɔ de bɛ kɛ donc o ko mɔgɔ bɛɛ kan k'i yɛrɛ kisi k'i bɔ don o don dusukasi la don o don kuma la don o don kɛlɛ la nafa t'a la vraiment a tɛ mɔgɔw yɛrɛ nege don ɲɔgɔn na si yɛrɛ ka taa wala si ka taa cɛ kunkolo minɛ si ka baara si ka dabari i m'a sago k'a ye foyi tɛ dilan en tout cas a ka gɛlɛn i bɛ taa muru minnu bara i ka muru i yɛrɛ ye i yɛrɛ muso yɛrɛ ɲɔgɔn mori tɛ n'i taara mori yɛrɛ fɛ yen nɔ mori yɛrɛ b'a fɔ ko e tɛ muso de ye wa muso ka mori y'a yɛrɛ de ye imagine i bɛ o b'a fɔ i ye k'i ka fɛn dɔ de kɛ e yɛrɛ bɛ se k'o de kɛ n de bɛna kɛ yanni ka taa fa ɲɛna mun na i tun t'a kɛ i k'a sɔrɔ i yɛrɛ k'a pratique k'a kɛ a lajɛ muso min ni morikɛ y'a bila ka taa kungo kɔnɔ siraka o dɔnkili ye i y'o lajɛ o yɛrɛ ɲɔgɔn ko bɛ yen n'o fɔr'i ma n'i kun b'i kana malo b'i faga min y'i ci e taara a ɲini ka na n'a ko i mako dɔ wɛrɛ t'a la i ye nin nɛgɛ ka nin nɔnɔ sɔrɔ tuguni taa i cɛ nɛgɛ i bɛ sa o waraba nɔnɔ kɔni yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn n'o y'i sɔrɔ b'i dun k'i ban fo k'i kolo tɛ ye ni e y'o sɔrɔ ka na n'o ye n bɛ bali dɛsɛ ka bunadamaden sen fila kɔni a kuma ka ca kafa ni yaada fɛn na an bɛ farikolo la an bɛ bannen don an yɛrɛ la ala ka lasegin k'an ye i b'a fɔ cogoya min na ala ka lasegin k'an ye lasegin ka bɔda d'an ma kosɛbɛ ka hakilina ninnu yɛlɛma denmisɛnninw faut que anw minnu fana ye sifin denmisɛnninw ye kɔrɔbalenw ka to ka kuma an ka mɛnni kɛ ka ɲa mɛ tanti nin wusulan in tɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ tɛ nin na koyi nin wusulan de don hɔrɔn de don maillon kisɛnin ale de yɔrɔ ale de ka ɲi wusulan ninnu na ale de wusulan yɛrɛ yɛrɛ geni bɛ yen u bɛ wusulan dilan cayara u bɛ geni salatiniw dilan u bɛ fɛnw dilan tiɲɛ don ni jikalanin kari kari k'a la kɛ fɛn ni fɛnw k'a la u b'a fɔ ko wusulan hɔrɔn maillon kisɛnin o ye wusulan hɔrɔn ye d'accord maillon kisɛnin de ye geni laminen bɛ yen geni jalan bɛ yen salatinin bɛ yen donc a bɛɛ n'a ta yɔrɔ don ayiwa tanti madamu Jawara Asan Tarawele nin diyara n ye i nana an ka wele la a diyara n ye an ka heure kofɔlen o y'a ɲɔngiri kumakuncɛ kuma min b'i bolo i bɛ se k'a da maaw tulo kan nin diyara an yɛrɛ ye ala k'an bɛn ni ɲɔgɔn caman caman ma amina an b'a fɔ an denw na an dɔgɔninw ye u ka to ka mɔgɔw lamɛn o ye tiɲɛ furu kuntagala ka jan dɛ a ka jan dulokiba tɛ ni n donna bi sini n b'a bɔ o tɛ furu ye dɛ a bila i kunna dɔrɔn ni furu la dɔrɔn fo k'an sa ne tɛ bɔ yan fo pigi ni peelu ani min donna ni zan tɛ polu don aw ka kow tɛ kelen ye dɛ a kuma ka ca parce que u ka muɲu u ka sabali u ka kow ɲɛɲini u ka kow dɔn u ka sɔn a ka ku la u k'a muɲu don dɔ bɛ na u b'a lakale i tɛ muɲu f'i ka sa i bɛ muɲu f'i mako ka ɲa diɲɛ pereselen don ala ka hakilina ɲuman d'an ma ala ka hakilina ɲuman di faamuyali ko ɲuman ala k'a d'an ma